أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم أمبي ألفو كبركة دا مسامي يالا تيجي أنغا كنين سوربي أمبي بركة بلي دا موسى رحماني سنغا أني واتي أكاهينا لا أنا ككلا نينكا صلي كاتشيا أنكون تيجي كمحمد رسول الله كسيني نما أبانا سودنغوي على كانتو أخرما كسونجيني الكياما كفوليني ninta kadi an filɛbaga cɛma ana musoman bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ seleke naani kana la aw bɛ ka anw filɛ yɔrɔ yɔrɔ an b'a fɔ aw bisimila du ani denbaya ale kɛnɛ kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la bi an ye wele bila an balima dɔw ma ni o ye club Ben Sako ye n'o ye association ye minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin an balima musolakaw ma musolakaw ka se ka kɛ dɔ ye ka bɔ ka sigi ka bolo da u sen kan o hukumu kɔnɔna la an bɛna masala fɛn kan bi n'o ye an ka thème ye o ye aide aux femmes démunies pour leur indépendance financière o b'a yira k'a fɔ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma o bɛ musolakaw ka sen yɛrɛ kɔrɔ u b'o sinsin kosɛbɛ musakako nasira la ka musolakaw dɛmɛ dɔrɔn u ka musakaw ka se ka nɔgɔya u bolo an ka se ka du dɛmɛ nɔgɔya kɔnɔna la ka se ka an furucɛw dɛmɛ ka dɔ kɛ an yɛrɛ ye ka dɔ kɛ an denw ye ka dɔ kɛ hali balimasiraw ye muso si tɛ se ka nin kɛ n'a y'a sɔrɔ i tɛ dɔ la o tuma na dɔ kɛ dɔ ye muso bɛɛ ka kan k'a ɲini bi ka don o hukumu kɔnɔna la o kama an ye wele bila club Ben Sako maaw ma u ka na an ka jɛ an ka masala club Ben Sako a ma sababu an bolo yan bi a fɔlɔfɔlɔ o ye a vice présidente ye n'o ye madame Jara Nana Samaki Nana i ni wula somɔgɔw dun n bɛ bɛɛ lajɛlen fo assalamu alaikum waalaikum salam wa rahmatulahi wa taala wa barakatuhu ne ye Nana Samaki club Ben Sako présidente ye ne n bɛ cɛ a n'a muso n bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ bisimila club Ben Sako ka bonya kɔnɔna na ayiwa a diyara an ye an bɛ segin ki aw yɛrɛ fo an b'a ɲɛsin an balimakɛ ma n'o ye monsieur Mfali Kanute ye n'ale ye secrétaire à l'information du club Ben Sako Mfali i ni wula ahaba somɔgɔw dun baasi foyi tɛ alhamdulillah an bɛ foli ani tanuni ta ka di lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma k'u ka to kɛrɛbɔ sigilen bari sabula min ye club Ben Sako ɲati min b'a la jɔyɔrɔ min b'a la an wele kun Jalo Muso ka plateau kan bi Sefila TV la o y'o ye o tuma la ko bɛɛ k'u bisimila a diyara bɛɛ lajɛlen wa bɛɛ lajɛlen faamuyali cogo ɲuman sɔrɔ a la an bɛ segin ka na an balimamuso yɔrɔ la n'o ye madame Danbeli Fatumata Traoré ye n'ale ye secrétaire administratif ye club Ben Sako la Fatumata i ni wula nse somɔgɔw dun baasi foyi tɛ bisimila nse foli diyara n ye n ka foli lase Sherifula télé mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma en plus k'an ka foli lase an ka président ma ka jigin tɔnden bɛɛ lajɛlen na ayiwa a diyara an ye an yɛrɛ bi aw fo an ye wele bila aw ma an ma gɛlɛya sɔrɔ a la a kɛra bonya ani karama ye donc an bɛ aw fo dante foli min na n'i ye mɔgɔ wele n'a y'i ka wele jaabi o tuma wale ɲuman dɔn ani bonya ma segin o ye anw fana ma wajibi ye o tuma an bɛ aw fo k'a fɔ aw ye ka aw kelen kelenna aw bisimila télé Sherifula ale duba kɔnɔna la ayiwa o kɔfɛ sa présidente Nana Samaki hakilina jumɛn de ye aw bila ka ni association sigi aya n bɛ segin ka foli kura yan n b'a fɔ awuzubilahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim hakilina mun y'an bila ka ne sigi club Ben Sako sigi a sababu ɲuman o y'anw ka président ye n'o ye Ben Sako ye a nana ka musow bɛɛ kɛ kelen ka musow bɔ sigi la k'an ka dɔ k'an yɛrɛ o hakilina de y'an bila nin na an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan musow ka dɔ k'u yɛrɛ n b'o de dɔn club in kɔnɔna na kosɛbɛ ayiwa Mfali bisimila i bɛ se ka dɔɔni fara an balimamuso ta kan alhamdulillah an b'a fɔ ko
ni ji min kɛra kun na Bomo si sago de b'o la bari sabula ni musow ka ɲɛsuma n'o ko fɔra dɔrɔn an cɛlakaw i b'a ye k'a fɔ an yɛrɛ y'a kɔnɔ kosɛbɛ bari sabula foyi man di anw yɛrɛ fana o kɔ n'i y'a mɛn ko Club Ben Sakɔ dɔwɛrɛ tɛ a kun tɛ foyi ye ka se ka min ye an balakaw anw ka ɲɛmaaba ni o y'an ka présidentba ye ala ye ale kɛ tunkaranke bari sabu maraka don tunga de ka di olu ye ala y'ale kɛ tunkaranke a taga tunga la a y'a ye k'a fɔ ale bɔra ka balimamusow to yan cogoya minɛ ani a kɔrɔmusow ni a baw a n'a mamusow alhamdulilayi wolu bɛ degun min kɔnɔ ale kana ye k'a fɔ ko jaja mɔgɔ bɛ se ka dɔ ta ka bɔ o donni o la min ka se ka sini fana ɲɛsigi o hukumu kɔnɔ a ko k'a fɔ ko min tun ma gɛlɛya bɛ a la o de tun ye musow ka tɔɔrɔya ye sabula i b'a ye k'a fɔ jaja ni musow lafiyara cɛw b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ kosɛbɛ o fɛn fɔlɔfɔlɔ dɔ ye jumɛn ye i b'a ye k'a fɔ an filɛ télé sifula min na yan hali ne yɛrɛ ka lahɔrɔma caman sɔrɔ nka hadamadenya koɲa caman na bi n bɛ baara kɛ yɔrɔ min fo ka taa se du kɔnɔna ma a sababuya dɔ ye muso fɔlɔfɔlɔ min ni a donna sirifula télé baara la ni bɛɛ lajɛlen ko a ma k'a fɔ ko Seyida Fafata Bari n bɛ foli belebeleba ta k'a ɲɛsin ale ma ale fana cɛsirilen bɛ musow ka ɲɛtaa la kosɛbɛ n'o ye a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Buguni ma bi i b'a ye k'a fɔ min ye sirifula yɛrɛ a yɛrɛ jijalen bɛ i b'a ye émission 2-3 tɛ tɛmɛ n'i ma musolakaw ye a la tuma Ben Sakɔ a fana ka hakilina ye o hakilinaw de ka se ka musow dɛmɛ ani dɛmɛ k'o natu ma u ka se ka dɛmɛ don dudenw ani dutigiw yɛrɛ ma. Ayiwa an bɛ aw fo hakili la Club Ben Sakɔ a ka laɲini ye min ye an filɛbagaw ye faamuyali sɔrɔ o kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la hali bi an b'an ɲɛsin Fatumata ma n'o ye Madame Danbele Madame Danbele e bɛ se k'a fɔ an ye Club Ben Sakɔ a sigili ni sisan cɛ a bɛ wagati joli bɔ? Ɲininkali diyara n ye Matu. Club Ben Sakɔ sigili ka na se bi ma a san 2 tɛmɛra a sigira la 2021 début Club Ben Sakɔ sigira o la ka na se bi ma. A sigira 2021 ka na se bi ma ani bi cɛ u b'a yira k'a fɔ san 2 i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ani ubiyɛn san 1 ni dɔɔni ɲɔgɔn na. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la e bɛ se k'a fɔ anw ɲɛna muso hakɛ min bɛ Club Ben Sakɔ kɔnɔ a kan ka taa muso joli ɲɔgɔnna la? Matu ɲininkali diyara n ye. Club Ben Sakɔ jɛkulu kɔnɔna la muso hakɛ min bɛ an bɛ se k'a fɔ muso dɔrɔn tɛ. Club Ben Sakɔ mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka taa bi an bɛ don min na komi bi a bɛ se ka taa mɔgɔ 3,000 ɲɔgɔn na parce que Club Ben Sakɔ sigilen don Bamakɔ yɔrɔ caman na fo ka taa se dugu misɛnninw ma a bɛ région na i b'a fɔ a bɛ yan cogoya min na yɔrɔ bɛɛ tɛ mais a bɛ yɔrɔ caman na. Club Ben Sakɔ a cɛ n'a muso jumɛn de ka ca sisan? An bɛ don min na komi bi musolakaw de ka ca ni cɛlakaw ye. Ayiwa an ye faamuyali belebeleba sɔrɔ o la o diyara an ye an bɛ segin an b'an ɲɛsin Nfali ma Nfali bisimila e ye cɛ y'an cɛ la anw ye muso 3 ye kosɛbɛ hakili la a mana kɛ cogo cogo i bɛ dɔɔni dɔn an kun kan ko la kosɛbɛ ɲininiw y'a yira k'a fɔ musow n'i ye a sigi 100 sara la kosɛbɛ muso 70 ka taa se muso 90 ma kosɛbɛ o jɔlen bɛ n'a yɛrɛ kun ye a ka dépense fanba kosɛbɛ o b'a yɛrɛ kan e bɛ se ka mun de fɔ an ye o yɔrɔ in na mun de la o bɛ kɛ? Alhamdulilayi yɔrɔ jankonto ye Jalo bari sabula kunun i b'a ye k'a fɔ min ye anw fɛ yan ye farafinna plus précisément Mande yan hali baarada ta fan na fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ cɛw de tun bɛ ta k'u bila baaraw la a tun bɛ ɲini k'a fɔ ko cɛw de ka baara kɛ muso tun ka baara ye kuntena kelen pe de ni o ye gabugu kɔnɔ baara ye
n'o ye gabugudala baara ye nka n'u ye baara wɛrɛ la dɔrɔn o ye foro kɔnɔ baaraw ye ka taga cɛw dɛmɛ an'u yɛrɛ fana ka tigafɛ k'o da ka kɛ n'a ye o de tun ye n'a ye tun an bolo fɔlɔ n'o ye tiga ye i b'a ye k'a fɔ hali ekɔli tun filɛ nin ye den musoman tun don man di an tun fɛ fɔlɔ ekɔli la an tun bɛ a ɲini ka cɛmanw de don ko musomanw ka t'u baw kɔrɔ baara la nka olu dun ka tonkɔrɔ baaraw o bɛ cɛlasigi baara dɔrɔn de ye n'o ye gabugudala baara ye nka k'a fɔ ko ka taga baara kɛ k'i yɛrɛ mako ɲa ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ mako ɲa ka tila tun ni sigida ka bɔ yen nɔ ma walima jamana ka bɔ yen nɔ ma an ka laɲini tun tɛ o ye an ka laɲini kɔni tun ye min ye dɔrɔn o de ye muso ka se k'i mako don a cɛ ani denbaya la n'o ye gabugu kɔnɔ baara ye o de nana ni a ye i b'a ye k'a fɔ min ye min fɔ sisan 100 la 70 fo ka taa se 90 ma olu caman de jɔlen bɛ u yɛrɛ ye o jɔn yɛrɛ ye o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye anw cɛlakaw anw de ka défaut ye kosɛbɛ ka sababuya kɛ anw y'a laɲini de anw ka a ɲini ka na di denbaya ma mais muso n'i ye muso furu ka ban dɔrɔn i bolo k'a fɔ i bɛ min kɛ denbaya ye o ye muso niyɔrɔ ye o de kosɔn muso caman jɔlen bɛ ni a yɛrɛ o ye n bɛ se ka min fɔ sɔrɔ k'a fɔ o la wala la sigi sago sagotigi ala ye Nana Samake dɔ b'i bolo ka fara an balimakɛ ta kan n fali ta kan dɔ bɛ n bolo ka fara a kan ala ka ni saba bɛn kulobu balimakɛ ye mun fɔ n'o ye Kanute ye a tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan fɔlɔ tile ni sisan kilo tɛ kelen anw yɛrɛ ka laɲini fɔlɔ ka da kan anw y'a dabɔ muso minnu an ma muso bɔ muso la parce que anw y'a ye musow bɛ so kɔnɔ baara ka ca an bɛ se ka kɛ k'an dɛmɛ k'an denw dɛmɛ denw bɛ se ka taa ekɔli la cogo min na mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min na an bɛ diɲɛlatigɛ waati minnu kɔnɔna na sisan a ma nɔgɔ o de y'a to an ka ko caman nana ka n'a base bɛɛ ka dɔ k'i yɛrɛ ye n bɛ se k'o de fara Falita kan a y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan c'est comme an ka laɲini ye dɔrɔn bɛɛ ka wuli ka dɔ k'i yɛrɛ ye ayiwa Madame Danbele dɔ bɛ bolo ka fara n fali ka nin yɔrɔ in kan mun de y'a to 100 sara la muso 70 ka taa se muso 90 ma u ka dépense fanba u b'a yɛrɛ kan Matu ɲininkali diyara n ye fali ye question kilankɛ répond ka ban donc ne bɛ se ka fitinin min fara a kan a bɛ muso ka cɛsiri yira ni n ko muso ka cɛsiri an balakaw tilela n dala kuma tɛ fɔlɔ i b'a ye muso caman u bɛ kɔɔri parataw kɛ u bɛ taa sugu la u bɛ feere kɛ u bɛna ka na cɛw dɛmɛ donc nin kuma in bɛɛ bɛ musow ka cɛsiri de yira muso ka dɔ kɛ dɔrɔn ne bɛ se k'o de fɔ ka fara a kan ayiwa an bɛ segin ka wele k'a bila musolakaw ma e min ko k'i ti dɔ kɛ e min ko ko n cɛ bɛ se n kɔrɔ e min ko fɛn bɛ n fa kun e min ko fɛn bɛ n ba kun e min ko ne ka fɛn bɛɛ dilannen don ayiwa ne ba bolokuma dɔn o ka fisa wuli ka dɔ kɛ o tuma na kabiri sisan fara musow kan i ka dɔ kɛ dɔ ye sabula dali masa ale yɛrɛ kɔnɔna fili la dɔ kɛ bali sɔn cogo la o tuma ala k'an bɛɛ kɛ dɔ kɛla ye o tuma an tɛ se ka bɔ nin yɔrɔ in kɔnɔ n'an m'an balimakɛw fo n'an m'an faw fo n'an m'an furucɛw fo muso ɲagalenba i cɛ de fari ɲana olu min sɔnna ka da yɛlɛ anw ye an ka wuli ka dɔ kɛ dɔ ye k'an bolo ma yɛlɛma ka se k'u dɛmɛ denbaya fanga tali la an b'u fo dante foli min na ko cɛw bonya belebeleba ba an yɔrɔ la o kɔfɛ sisan an bɛ segin ka na an ɲɛsin n fali ma n fali bisimila e ye kunnafoni dila ye club Ben Sako kɔnɔ kosɛbɛ club Ben Sako aw bɔra ka yira an na a sigira kun min kama a ka laɲini ye kun min ye kosɛbɛ aw bɛ muso sugu jumɛnw de dɛmɛ olu ka se ka baara kɛ club Ben Sako kɔnɔ diyara n ye bari sabula an bɔra k'o yɔrɔ de fɔ tan sisan fɔlɔ tun
Mali muso tun tɛ yɛrɛ fisaya baara foyi ma fo ni a fɔra k'a fɔ baara min k'o tɛ hɔrɔn ka baara ye ko lanbɛnma man ka kɛ Mali muso tun bɛ yɛrɛ fisaya o dɔrɔn de ma n tɛ Mali muso tun bɛ sɔn baara bɛɛ dɔ ma muso sugu min ni i ye ɲininkali kɛ min ni anw bɛ o dɛmɛ nin baara la muso suguya kelen tɛ anw bɛ min dɛmɛ baara la bɛɛ lajɛlen ka taa musokɔrɔba ma ka taa bila denmisɛnnin na ka taa bila i kalannen don i kalannen tɛ o an bɛ baara kɛ ni muso sugu bɛɛ dɔ ye ka da mun kan nin bɛɛ lajɛlen de mako bɛ yɛrɛ dɛmɛ la fo n'a y'a sɔrɔ e mako tɛ k'a fɔ ko i mako tɛ yɛrɛ dɛmɛ la n'a y'a sɔrɔ e mako tɛ baara la n'a y'a sɔrɔ baara min bɛ anw bolo ni o ye formation ye k'o kɛ musolakaw kun fo n'a y'a sɔrɔ e mako t'o dɔ la nka ni e tigilamɔgɔ mako bɛ o dɔrɔ kelen na anw bolo hali ni o t'an bolo fana ni an ye mɔgɔw ye mun ni o dɔ bɛ mɔgɔw la mun ko k'a fɔ ko an mako bɛ nin de la o dun tɛ anw ka formation kɔnɔna la an bɛ to ka dɛmɛ ɲini kɛrɛfɛ fana ka se k'olu fana ɲini k'o fara an bolo kan pour que ka se ka dɔ fara hali bi musow ka ɲɛtaga o bɛ se ka kɛ cogoya min na nka k'a fɔ ko muso de suguya bilalen don nin ye lɔnjɔrɔ ye o tɛ anw ta la nin ye k'a fɔ ko musokɔrɔba don o tɛ an ta la ko denmisɛnnin don o tɛ an ta la i ye dɔ kalan i ma dɔ kalan bɛɛ lajɛlen bisimilalen don anw ka Club Ben Sakɔ kɔnɔna la an'an ka laɲini min ni o ye baarada ye a sɔrɔ kɔnɔna la. Ayiwa an b'i fo ka fɔ an ye faamuyali belebele sɔrɔ a la présidente Nana Samake an bɔra sisan ka n falen ka kuma lamɛn a y'a yira k'a fɔ muso sugu bɛɛ bisimilalen don Club Ben Sakɔ kɔnɔna la ayiwa Club Ben Sakɔ bɛ musow dɛmɛ baara jumɛn ni jumɛn na aw bɛ musow dege baara sugu jumɛn na aya Matu Jalo baara sugu ka ca an bolo i b'a fɔ an bɛ musow dɛmɛ safinɛ dilan juga dilan tailleur galadon a bɛɛ bɛ k'anw fɛ yen n'i ye mun ta k'i ni y'o kanu anw b'i baara ka i dɛmɛ n'o sababuya de ye mais kɛrɛnkɛrɛn ma anw ka baara fangaba bɛ taa safinɛ de kan kosɛbɛ. Ayiwa an y'o faamuya a y'a yira sisan k'a fɔ aw bɛ muso sugu bɛɛ dɛmɛ kalanni ko tɛ kalanbaliya ko tɛ muso sugu o sugu aw b'a bɛɛ lajɛlen dɛmɛ baara la ayiwa an ye o faamuya an bɛ a fɔ hali bi Ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye sabula ni nin bolofaraw cayara a ka ca Ala fɛ musow caman kun kan ko bɛ nɔgɔya yali Club Ben Sakɔ a sigilen don cogo di a bɛ Bamakɔ dɔrɔn de wa ou bien a bɛ yɔrɔ wɛrɛw la. Aya anw ka nin club in sigilen don diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Bamakɔ k'a daminɛ Bamakɔ togodaw la fan bɛɛ anw bɛ yɔrɔ fan bɛɛ ni mun ye laɲini sabati anw bɛ c'est comme an ka club sigilen don fan bɛɛ dɔrɔn. Madame Dambele Fatumata walasa mɔgɔw min ka se ka Club Ben Sakɔ lasɔrɔ i bɛ tɛmɛ sira jumɛn de fɛ walasa ka kɛ a tɔnden dɔ ye. Matu ɲininkali diyara n ye bɛɛ bɛ se ka kɛ club membre ye mais fɛn min ye ka tɔn sɔrɔ ka k'a den ye o ye carte ye an ka club la i bɛ carte de membre de ta pour que i ka sigida ka an ka formation bénéficier. Carte de membre ni i b'a ta i bɛ wari de sara wa fana ni club bɛ formation kɛ mɔgɔw kun je pense que a bɛ kɛ en groupe aw bɛ aw jɔ n'a musakaw ye wa ou bien groupe ladenw de bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka club wele. Sisan n'an taara aw ka sigida la n'an ka sensibilisation kɛ donc aw yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn lajɛ min ka d'aw ye i b'a fɔ Madame Jara y'a fɔ cogoya min na a ye minnu fɔ fɛn wɛrɛw bɛ min n'olu si tɛ kelen i b'a fɔ antenne parabolique baaraw baara quoi bolola baaraw baaraw donc n'aw ye ɲɔgɔn ye aw bɛnna min kan majorité bɛnna min kan formation in tɛ taa kɛ i b'a fɔ mɔgɔ kelen kun ko nin ko k'a bɛ nin fɛ an bɛ mɔgɔ ta par groupe de ni mɔgɔ sera ka 30 personnes sɔrɔ olu k'a fɔ ko k'an bɛ nin de fɛ n'u y'u ka carte ta président b'i jɔ n'a musaka bɛɛ ye a bɛ baarakɛminɛn san
fɛn k'a bɛɛ ta ni fɛn min bɛ se ka déplacer n'o tɛ couture o bɛ taa kɛ centre de la i b'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na an ka base ye savon ye donc o minɛn bɛɛ bɛ ta ka d'aw ma fu a bɛ baara kɛ n'o ye. Oh mais carte de membre ni wari bɛ sara k'o ta. wari in bɛ sara carte de membre in wari bɛ sara k'o de ta. awɔ. D'accord an ye o faamuya an bɛ segin ka an filɛbagaw fo danti foli min na ka groupe in président yɛrɛ fana fo n'o ye Ben Sako ye fo yan fo Faransi ka d'a kan a ye hakili ɲuman min ta ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a balimaw ani a furumusow ka se a baw ni a dɔgɔninw ma ani a balimamusow an b'a fo danti foli min na k'ale bi ala ka nin waleya ninnu kɛbagaw caya an ka jamana kɔnɔ o kɔfɛ an b'a ɲɛsin Nfali ma Nfali bisimila ayiwa i bɔra sisan ka i balimaw ka kuma lamɛn maintenant ni formation ninnu kɛra walasa k'a dɔn ka fɔ mɔgɔw ye formation faamu ou bien formation kɛlen kɔfɛ fond dira minnu ma u ka baara bɛ ka taa ɲɛ ani fana aw bɛ fond di mɔgɔw ma cogo di n'u tilala formation na yali aw yɛrɛ de bɛ baarakɛminɛn d'u ma wa ou bien u yɛrɛ de bɛ baarakɛminɛn ɲini u yɛrɛ ye ani fana aw b'u ka kɔlɔsiliw kɛ cogo di k'a dɔn k'a fɔ ko u ka fɛn bɛ ka taa ɲɛ ou bien a tɛ ka taa ɲɛ quoi a suivi voilà. Alhamdulillah i n'a fɔ nana présidente ale y'a fɔ cogoya min na ani Fifi anw ka formation min ni u y'u da lase o ma sisan a formation ka ca i n'a fɔ hali mɔgɔ kalannenw i n'a fɔ n ye o kuma min fɔ a la mɔgɔ kalannenw ni yɔrɔ b'a la n'i ko k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ dege baara la baara hali a kan ka la baara cogoya min na o kɔfɛ n'o ye a bamayɛlɛma cogo ye an ka mɔgɔw bɛ formation kɛ o fana la n'olu dɔw ye leadership ye n'o de ye marketing ye n'o dɔw ye k'a fɔ ko entrepreneuriat o bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ a kɔnɔ o ye mɔgɔ kalannenw ka fan ye diplôme bɛ tila tuguni ka taa k'a d'u ma i n'a fɔ safunɛ dilan min fana filɛ ni an ka base yɛrɛ belebeleba o ye ni safunɛ dilan n'a bɛna kɛ safunɛ bɛ dilan ni matériel fɛn fɛn ye o bɛɛ lajɛlen bɛ san an ka président fɛ min ye bureau kɔnɔmɔgɔw ye ani formateur u bɛ da ɲɔgɔn kan u bɛ taga a mana bɛ tile hakɛ o hakɛ ma bureau kɔnɔmɔgɔw bɛ suivi kɛ min ye formateur o nɔfɛ n'o suivi kɛra formation n'o banna k'a fɔ ko formation bɛ ka taa kɛ mɔgɔ mun kun barisa an tɛ formation kɛ mɔgɔ kun n'i ma se mɔgɔ 30 ani kɔ la nka n'a sera mɔgɔ 30 ma kama an bɛ se ka na formation kɛ barisabula formation ni i ko k'a fɔ k'i b'a kɛ mɔgɔ dɔgɔdɔgɔnin kun a bɛ kɛ sababu ye i b'i yɛrɛ degun barisabu a dabɔra ko mɔgɔw ka ɲɔgɔn minɛ de fɔlɔ musow ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ tɔntini ko min ni o bɛ musow bolo a caman tɛ laban ni mankanw tɛ yanni a ka ko cogoya la n'aw ye jamajɛkulu sɔrɔ aw dun bɛ ɲɔgɔn kan fɔ la aw bɛnnen don ko la formation kana kɛ aw kun baara la o y'aw dama entreprise de talen k'a di aw ma ka tila tuguni aw tɛ wari bɔ fana bɔra aw ka carte ko min ni o fɔra aw yɛrɛ de b'a ka carte sɔngɔ bɔ o don ko sɛ bila sansara kɔnɔ o bɛ sɛtigi ma nka i ma don yan fɛ i tɛru yan fɛ o bɛ sɛ yɛrɛ de ma dɛ ka formation wari sara k'o kɛ i kun fu ka tila tuguni formation bɛ kɛ ni minɛn min ye k'o fana san k'o d'i ma ka tila tuguni formation bannen kɔfɛ pewu minɛn min ni o bɛ kɛ baarakɛla ye ka baarakɛminɛn fana san k'o to i bolo ka taga o tɛ se ka kɛ ten gansan k'i fɛn ta k'a di mɔgɔ ma ka taga k'i kɔ da la k'i t'a ɲini tuguni k'i to n'o tigi ma filɛ k'a kɛ komi n'a y'a sɔrɔ i tun diyagoya de ka na baara kɛ o diyagoya tɛ k'a fɔ ko ka na kɛ an ye a laɲini de k'a fɔ ko ka musow la ɲɛsuma o hukumu kɔnɔ ni formation bɛɛ banna pewu minɛn min sanna k'a di aw ma k'aw ka baara kɛ ni a ye n'a ka d'a ye dɔgɔkun o dɔgɔkun n'a ka d'a ye kalo o kalo n'a diyara aw ye don o don yɛrɛ n'a ka d'a ye formation kɛ a ye safunɛ dilan kɛ walima formation kɛra aw ko min na a y'o baaraw kɛ a minɛn sannen ka d'aw ma nka kɔni dɔgɔyalen kalo kɔnɔ siɲɛ 2 3 a ka di an ye an k'a ye k'a fɔ ko an bɛ taa ka mun kun olu ka to k'o de kɛ barisabu an kɛlen don ka groupe whatsapp sigi a groupe whatsapp ka ca an ka fɛnko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ
antara kata bureau sigiro anka groupe WhatsApp sigilen be olu togola o groupe WhatsApp ba fana be ko club Ben Sakho international donc ni mo nye formation ke o be a formation nu ngo formation nu mo nye safne glanke walma formation ke ko komena o ba a filmer ka photo ta ka bla groupe ka a onye ninke o be ke so be suivi ke ba mo mbamulu olu ka bara be noya a senu ka olu fle ka fen ke an tunya gwanembe bi an tumbe safne glana anga safne abana akunchera muso be tegera fo ni fenga mun ke ni sondiale o be ka so be be baroko kan ko la nyaka ko sobe oni nyama ko ko walma musabu ko walma seben ko ko ni lafia bu ko ni minya ke abeka so be suivi kelaw olu ka bara be no nga ni mo mu nanya e mun te ko ke kalo kono ambe teme sinya kelen sinya fula kata aw mafle on nanya e ka fo o be ka baraka ke tugula salam lu gafia amba conseiller ko to ka bla groupe ka mais nanya aw te ka ke ake tugula sinya kalo kono sinya kelen anga kalo kono kalo kelen anga teme kalo fula anga teme kalo sabana nantara e ka fo fente ka ke ambe anya baraka mina min sanka di ambo ta ka tagani ay barsabu muso batantu wero de be mo no ba fe ka ni opportunité soro no ma se ka soro amta ta ka tagadi oluma aw koni aw degara abarala ngawiye mena mena ku ke so parlagne on de anga war do ala amba ta ka tagadi mo gorama barsabu la politique te foi te amma ke nawe safne min glan aw ko safne aka awari aka fere ka warta ka di club Ben Sakho ma abeta ka di aw yere de ma aw se ka a labugi tuguni ka safna regla aw se ko labugi ko ke ka baramaw san ka se ka aw yere bulma ile mala muso ka muso de jamatugu ye aw se ka po baramaw san ka aw yere bulma ile ma ala ka se ka fenwaraw san no e baju ni seju ni fengawiye o be ke adama entreprise ya bulo aw ni safna glana o safna glan la anga shivula ambaye amba jatemene abe safne minglan bureau safne kunde do o ni bureau safne kunde do aw munye aglan abata ka di aw ka tonduma on tede bureau kono mo temme aw ira ka sigida tondum aw mun jera ka aglan carte be aw mun bulo abise ka dorma binanduru walma biduru o be tam min sura sanfe walma be tanduru min sura sanfe o ye u ira ka musakaye mais ato binani duru o beno di o be bla kesula pour ko ka do reglan o ni kesu na ta bugira dore beta tu safne glam na waro beta san pour que ka safne do glam walma ka abdon fenwore la même ça que sobe akwa jagokun abise ka irwa ka entreprise bise ka irwa oye anga CV o ketwe ka adi ambe mo mo de formation nuna o ugumu ko na la fana ibaye ka fo ni anye formation ke munku no lu ka bara tableau nanya ya kain ka sur hala mu ka suivi mabuli yen kan ko sobe abeka sobe ambe kore la nyini ko nyasi otuguma ka do beta ka di ka ye ka fo ni yoro cellule mo ni yam fe cellule mo nunu de ka bara tiara kalo kono ko sobe am se ka turu safne glan tulu am se ko bidom litri mo ana kunga fonta ko do tigima ka fo awde ka jama kara premier ni anga mo formeluna walma samana yelema ambe anyini jamana fe abe docteur Jolondo di ama minye anga président ani mogore mo ni uba fe ka demedo sigida mogoma olube na kana testike o mogolu ko barsa ni ko kibe mogo bla barala kenya le fana kay bana kana joli seke tension hypertension pali ani diabétique ni adoyerila o fura kun folo obedima ikelen ko feki ka banadon minye joli sega o bore ema minye kata fenga papier ta yani ka do to so la beta papier menta maninga nyalon ko te to bu kan ni ko sebe obema ibet klaka isega ko fe fura beta ka dima fana fu obe anga suivi ko nae ka nyase o anya fam ya yani ka do docteur Sula hakilo carte d'adhésion ko sebe donc winini docteur Success comme na bela jeli fe ngo ta donc anyi formali sura la ambi fu wala lila